Tiens, on a un bas faux de. Ni jamukan be dia uma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique kan. Amba fo. Kurasana to dunen kofe, nege nye konoton katabla nege nye tana voix de l'Amérique kan. Amba fo siglio na amba fo kama. Amba fo de. Ambalma anula Mohamed Touré ka bo Washington DC VOA soba kono no studio DC Amerique faba kono na biye sibiri don ye o kalo tile 17 ye samba fla unu mugani saba aywa anga bi jamukan o kena sigira no e amba foye biata ko keme nani uni biduru uni segina ye ambe soro finya turukala keme ni fla sanfɛ Bamako na lamini na no e 102 FM ye ambe soro fana aywa radio parisien kan finya turukala bi kononton uni to misegi kan ambe soro fana radio kumase kan Buguni marala kerenkrena ambe soro gawo fana finya turukala kemeni woro oni tomi kelen kan ambe soro nga blolo sira fana fe www.com VOA Bambara walma finya sira fe no anga Facebook page VOA Bambara anga folibe alame bagaw be ma ka bo Mali kono ani Mali ko kan ani munu fana be ka mafle kerenkrena finya sira fe no Facebook page aywa bi jamukan ina fo korolen abina la senere Mohamed Touré fe anga bi babu bina talike Kidal na yirala ka foko araba do no e novembre kalo otle tan nanna ka se odugu sejala tan duruna no e arabae Mali finitugu koni udona Kidal marakono ka koni san chama kofe ka sigida mine jekulu ma murutilen bolo no e sema walma CPS sisa aw hakilina rebina ke jume Mali sorasi donné Kidal o hukumu kɔnɔna fana na an bɛna ɲininkali kɛ aw hakilina bɛna ni u donni bɛna ni mun de ye falenko fan fɛ sigida politikiko sɔrɔko ani lakana siratigɛ la bi an bɛna aw de lamɛn aw hakilina ye jumɛn kuma falen-falenna ka fara an ka dunanw kan ayiwa sisan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni fɔli duman ye yanni an ka segin ka na an ka dunanw bisimila ani ka kuma di aw yɛrɛ ma minnu y'an ka lamɛnbagaw ye. Zach Prod. Neve ala fo neve bafo. Ka somo ufo ka koro ufo ka demba ufo. Ka ngafanu ufo ka nyere fo kufo ufo. Adamade kite fo ye mogo ko. Ni gara fenye kana nyina mogo. Mashallah, ni bigadi hapa wa mashallah, ni agena ni nanega fa mashallah, mashallah, ni bigadi hapa wa mashallah, ni agena ni nanega fa mashallah, mashallah. Tu sais, c'est pas facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir, ça tu le sais.
Ambalma anula anga foli be ala me bago be ma Mali kono ani Mali ko kan krenkrena munu be ka mafleni watinna fian sra fe no e boloro sra fana e viwa bamaraka no anga Facebook page anga foli be mpema nya fo jamukan damne na bi amba fo kene kan amina kuma Kidal tare ani foli ba be ka nyeshi Mali chedoma ani jamana deumbe ma u ka chesiri ni wulika jo yasa Mali sorasu ka se ka don kokurala Kidal mara kono a yera a damnena ni dokunna u sera e foli bu be aywa munde bina ke sisan u kelen ka mamurutilen gen ka bo sigida kono nana yala aw yera hakilina e jume fama u ka donin na Kidal mara kono krenkrena a sigida na a laminu bela o fanana ñiningali fana mbe ke aw hakilla o munde bina ke ni sigida politiki ani soroko oni lakana serategela aw fela e jume aywa o kama ni aw b'a fɛ k'aw da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔ wɛrɛ to dunkan na fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila 6 19 fu kelen fila ani 70 a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o ye an ka Facebook page ye VOA Bambara kan an ka bi dunan o bina kɛ an balimakɛ Salif Falasa Sisoko n'ale bɛ foroba baarakɛla kɔrɔ don a bɛ baara kɛ Sisikuru n'o ye terrain a tun bɛ baro la nka sisan a bɛ fiɲɛsɛgɛla bɔ la Kayi mara la ka fara an balimakɛ fana kan n'o ye ayiwa monsieur Chambel Kimbayara ale ye kɛnyɛrɛ kunnafoni gafe sɛbɛn ka bɔ Paris La Voix du Mali o ɲɛmɔgɔ de don ka fara an bɛna kuma ni fana an balimakɛ Nuhu Togo ale ye politiki ni lakana sɛgɛsɛgɛlikɛla ni hakilijagabɔla ye ka bɔ Bamako an bɛn'u bisimila an balimakɛ Chambel b'an bolo ka bɔ Paris Chambel i ni wula Wula Mohamed n b'i fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye kosɛbɛ n cɛ weleli la ayiwa kɔrɔlen an y'a fɔ cogo min na an ka bi babu a bɛna tali kɛ Kidal le kan sɔrasiw kɔni u donna hɛrɛ ni basigi la Kidal mara kɔnɔ caman ka fara maa murutilenw ka kunnafoni kolon jɛnsilen bɔlɔlɔ siraw fɛ ani diɲɛ fantan nimɛna k'u ye maaw dɔw faga ani k'a fɔ o si ma ye k'a kɛ tiɲɛ ye kɛnɛ nin kan nka sisan mun de bɛ ka fɔ aw yɛrɛ hakilila ye jumɛn sɔrasiw sigilen Kidal san 10 ni kɔ kɔfɛ i bisimila kuma b'i bolo Mohamed n b'i fo k'i lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn o diyara n ye ka a yira k'a fɔ ayiwa faamaw n'o ye Mali kɛlɛcɛdenw ye u ka segin ka Kidal lasɔrɔ kura ye tuguni ka don mara la san 11 kɔ mara tigɛtigɛlen n'a taama bɔlen kɔ ka ɲɛsin Kidal Mali ma tɛ ko k'a fɔ ko Mali tun tɛ Kidal Mali nka Mali tun tɛ Kidal Mali yɛrɛ sago la ani jamana sago la ani jamanadenw sago la hakilina fɔlɔ min bɛ na o ye tasi ni miiribila ye ka ɲɛsin Sudansiw minnu binna a kɛra Mali mɔgɔ ye a kɛra faama an ka maa ye walima maa minnu binna yaasa an ka se ka an ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya boli an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen bi ye tasi dɔn ye ani miiri dɔn ye ka ɲɛsin nin bɛɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu dɔn k'u ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen ni kɛlɛ kɔni sera soforokun na foroba yaasa dɔn ti a la nka Kidal ta yen a n'a kɛ i n'a fɔ kɛlɛ y'i kunda soforokun na nka u ma sɔn kɛlɛ ka kɛ ayiwa dugu yɛrɛ kɔnɔ o ko masa ne ko foli kan ka kɛ hali maa minnu yɛrɛ gɛnna ka bɔ dugu kɔnɔ ni se kɛra maa minnu na k'a sabu kɛ u sɔnna ka jamanadenw dugudenw k'u ni kana k'u kisi bɔlɔnkɔnɔ kɛlɛ ma ani ayiwa kɛlɛ ma dugu yɛrɛ kɔnɔ o ye hakilina min kan ka fɔ hali ni maa jugu i sera a la i t'a a tereke k'a tɔn tereke k'a da bugurinjɛ la tiɲɛ yɛrɛ la o fana bɛ fɔ a bɛ fɔ seba fana de ye k'i ka sabali a bɛ fɔ de i k'a dɔn ka se de ka sɔrɔ ka sabali o kumana hakilina min kɛra fana o kɛra hakilina ɲuman ye ne kɔni fɛ o kɛra sababu ye ka maa caman ni kisi kɛlɛ ma nka a daminɛna kɛlɛ la kɛlɛ in ye kɛlɛ nation min ye a n'a dabɔra min kama a n'a bɛ ka kɛ cogoya min na kabini san 10 ani kɔ bi o b'a to k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ ɲininka nin ye ko daminɛ foro daminɛ ye wabuwa ye ko daminɛ de don ko dɔ ye ka se sɔrɔ ka sigi dugu kun kan ka fanga sigi dugu kun kan ka mara sigi dugu kun kan ko wɛrɛ fana ye ka se ka dugu mara sɛgɛn ni gɛlɛya ni kɛlɛ kɔnɔna na o tɛ se ka kɛ fo duguden bɛɛ lajɛlen ka sɔn jukɔrɔma dondonni ma ka jɔ dɛmɛ ma k'i jɔ faamaw kɔ kɔrɔ o dun an b'a dɔn k'a fɔ ngɔri bɔra ka ban
kamina la n'an dalen don a la k'a fɔ maa dɔw fana bɛ dugu in kɔnɔ minnu tun tɛ faamaw fɛ la mɔgɔw ye minnu tun t'u fɛ la u dɛmɛbaaw ye o tumana fɛɛrɛ n'u dabali de bɛ tigɛ sa ko o ko basigi k'o ko kɛ sɛbɛ ye faama ni kidali kɔnɔ maa cɛ ni muso finman ni denmisɛn ni maakɔrɔ finman ni jɛman bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a ka kana ani dugu basigi ta k'a kalifa faama na ani k'u dɛmɛ a la o ye se fɔlɔ ye n'an y'o sɔrɔ bɛɛ ka jamana dugudenw ka danaya sɔrɔ k'u ka jɔkɔrɔma tintin n'u ka dɛmɛ sɔrɔ o ye ayiwa se fɔlɔ ye ani se sinsinan fɔlɔ ye. ayiwa sisan i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Nuhu Togo b'an bolo n'ale ayiwa politiki ni sɛgɛsɛgɛli hakilijakabɔla don ka bɔ Bamakɔ an bɛna kuma di ale fana ma Nuhu Togo i ni wula. ani wula Mohamed i ni ka maaw min bɛ n b'a lamɛnna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ don kiramatɔ la. O diyara n ye kosɛbɛ. ayiwa Nuhu Togo n'i y'a lajɛ sisan nin y'a tile damadɔ ye ni Mali faamaw donna sigida nin kɔnɔ kɔrɔlen kunnafoni min gansera maa murutilen ninnu fɛ o y'a jira k'a fɔ ko sɔrasiw ka maa caman bunte yanni u ka don dugu kɔnɔ u ye musow faga ka denmisɛnninw faga kunnafoni dɔw b'a jira k'a fɔ ko ma kɛ tiɲɛ nka tile saba ni tile damadɔ kɔ ni sɔrasiw donna ye mun de bɛ sen na sisan sigida yɛrɛ ɲɛmɔgɔ a mara ɲɛmɔgɔ ye n'o ye guvɛrnɛri ye laseli jumɛn kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma sɔrasiw donnen ko kura Kidali kɔnɔna na kuma b'i bolo. a ye hakilina min ta d'abord kan ka bɛɛ la k'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i hakili sigi armée tɛ nana k'a fɔ ko a bɛna maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ nin ye bilenman ye nin ye finman ye bɛɛ ye kelen ye o baara min kɛra hakilisigi baara don a ye communiqué filanan kɛ k'a fɔ ko couvre-feu bɛ daminɛ 20 heures ka fo ka na se 6 heures du matin na nɛgɛ ɲɛ 20 kana se ka dɔgɔ ɲɛ 6 ma sɔgɔma ka taa k'a fɔ ko couvre-feu bɛ kɛ bolifɛn foyi tɛ se ka boli o waati in kɔnɔna na baara yirala ye min fɔ depuis a daminɛ na donc mun fɔra a yirala réseaux sociaux kan a yirala kunnafoni papier dɔw kan radio dɔw kan k'a fɔ ko an ye denmisɛnninw fa n'i ye jateminɛ kɛ depuis fɔlɔ lawale la an ka avion dɔ de la ka bloqué États-Unis k'a fɔ ko an bɛ denmisɛnnin fitininw donna marifaci la a yirala k'a fɔ ko sariyaba n'o ye Nations Unies ye u bɛ fɛn min dɔn u b'a kɔn kosɛbɛ o baaraw kɛra k'a yira k'a fɔ ko anw tɛ o don maajuguw de tun b'a kɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko terroristes ni maa dɔw de tun b'a kɛ la donc ni zen na pour que ka se ka lagosi sa anw ma o ye sɛbɛn caman bɔ k'a yira k'a fɔ k'an ye musow faga k'an ye denw faga mais fɛn kelen min kɔni bɛ se ka fɔ ka tɛ n'o sinsinlen don n'o ye tiɲɛ ye Kidali an donta waati an y'a sɔrɔ ka tɛ donc maa caman bɔra Kidali n'i y'a ta 700 sara la i b'a sɔrɔ 80 ɲɔgɔn bɔra ka taa kɔfɛ mais bi kuma min kɛra aussi ka tile filanin na kunun sɔrɔ ka se bi ma an b'a fɔ ministre min Wage a ye communiqué kɛ k'a fɔ ko bɛɛ ka segin ka na ko maa tɛ se maa ma parce que olu y'a jira k'a fɔ ko n'anw donna depuis nansaraw ka waati la ko n'an donna an ka k'an bɛ maabilenw fa anw dun anw furulen b'o ma furulenma ma an bɛ du kelen ma o ye n ka tɛ donc an tɛ se ɲɔgɔn ma par exemple ne ye jateminɛ kɛ olu ni dɔgɔnɔw cɛ n ka tɛ sinankunya de bɛ yen donc armée in ka tɛ donc bɛɛ de b'a kɔnɔ ani maa min donna Kidali kɔnɔ i bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ tuareg caman b'a kɔnɔna na ani a fɔ arabu olu b'a kɔnɔna na donc baaraw kɛra ten le chef d'état-major ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ka maaw hakili sigi k'a fɔ n ka tɛ donc ko min bɛ yen ka tɛmɛ gɛlɛya min bɛ yen sa bi an bɛ mun kɛ politikimɔgɔw bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ n ka tɛ donc maa min taara Algérie ani Mauritanie ani maa min nana Gawo fanfɛ olu ka segin so u ka sodaw datugulen don ka ɲɛ u ka minɛnw b'a kɔnɔ foyi tɛ kɛ la n ka tɛ donc armée donna ka yɔrɔ bɛɛ hakili sigili kɛ a kala ka baaraw kɛ n ka tɛ pour que kunnafoni ka se ka di maa ma an b'o baaraw de la bi an ka radio bɛ kɛ sababu ye k'a di pour ka f'u ye n ka tɛ donc ko bɛɛ ka segin so maa si o tɛ se maa si ma. ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Campbell ma yanni an ka lamɛnbagaw dɔ ta Campbell i bɔra ka an balimakɛ ka kɔrɔfɔ mɛn sisan n'o ye Nuhu Togo ye nka caman bɛ k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ maa jugu ninnu n'o ye marifa kulutigi ye Al-Qaïda jɛɲɔgɔn ani Jenim k'olu maa si ma marifa ta nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Kidali minɛni ko la nka caman y'a jira k'a fɔ k'i b'a sɔrɔ bɛnkan de b'u ni
Mali famaw cɛ furancɛ fanga cɛ nga hakili jigina kɔrɔlen ni jihadis jɛkulu ma deli k'i ban Mali kɛlɛya ma olu ko silamaya de ko bɛɛ ka tubi nga caman bɛ ka ɲininkali kɛ ni bɛn de sɔrɔla Mali furancɛ fanga cɛ ani nin kulu marifatigiw cɛla ye nga aw yɛrɛ bɛ se aw minnu ye kɔlɔsilikɛla ni kunnafonidila aw bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la barisabu bato min cira a kɛra sema maaw de fɛ ninnu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ e ko de yɔrɔ fanfɛla la nin kɔrɔfɔ in kɔni a tiɲɛ bɛ bange sɔɔni k'a sabu kɛ jatigɛ wale tigilamɔgɔw olu ni banbanci wale tigilamɔgɔw sinamaw de don sinamaw minnu tun don u ka sigi la siga kun kɛn bɛ k'a fɔ u bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ caman na min tɛmɛna san tɛmɛnenw kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ ka diɲɛ seleke naani bɛɛ to an bara waati dɔ la min tun kɔnnen don anw yɛrɛ fɛ o de ye an ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka sigi ka kuma hali n'a y'a sɔrɔla an ka jɛrɛjɛ caman kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Mali den bɛ fan o fan an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka sigi ka kuma ka bɛnko la o jɛrɛjɛ ninnu kɔnɔna na a ma nɔgɔya Mali faama si ma k'a daminɛ Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita tile la fo ka n'a bila cɛmancɛ fanga in na k'a fɔ k'an n'an ye ŋaniya ta ka sigi ka kuma ka sigi ka fɔ kɛ n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ diya an na ko walima diɲɛ seleke naani tɔnbaw bɛ sɔn an ma minnu nana kɛ an ka yɛrɛmahɔrɔnya ni an ka bɛn ni kelenya sabatibaw ye k'o sinsin o seere ye o gɛlɛya ta o ta Mali y'a ŋaniya sigi siɲɛ caman k'a fɔ ko sigikafɔ bɛ kɛ nka an m'a ye ban an m'a mɛn ban an ma bɔ a kalama k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni kɛra jɛya la panparan paki la kɛnɛ jala kan k'a fɔ ko sɔn kɛra ma bɛn kɛra ma u bɛnna ko dɔ la hali n'a sɔrɔ a kɛn bɛ i bɛ taa sɔrɔ a kɛn bɛ dugu ni dugu la maa tɛ min kalama maa tɛ min dɔn min ye kuma yɛrɛ tiɲɛ ye nin sira ma tɔn fila ninnu kabini san 2012 u kun binna Kidali kan ka Kidali ndaraki ka b'u bolo ka bɔ Bamadi wale tigilamaw bolo o ndarakilen kɔ u nana bɛn ko la tuguni u ye ɲɔgɔn kɛlɛ fo k'a fɔ k'u ye ɲɔgɔn kɛlɛ u ye sinamaya ni kɛlɛ caman ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ waati dɔ la u bɛ kɛ ɲɔgɔn nkɔ la waati dɔw la a mana jate minɛ cogo cogo nin sen Kidali ka nin sen na kɛlɛ kɔnɔna kɔlɔsira k'a fɔ k'u ma dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛɛ ye kelen k'a sabu kɛ sufɛ o dɔw ye banbanci wale tigilama ye tile fɛ a dɔw ye ayiwa fanga ngwara dabɔ ye minnu ye rebelles ye dɔw bɛ k'o ye su ni tile suko ni dugusɛjɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka nin ko gɛlɛya bɛɛ bi mun fɔ a bɛ min fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko min don sanfiɲɛ don sanfiɲɛ dun sa ma fin n'a ma wo ka ba k'a tigɛ ka ngomi da i kana fɔ ko ayiwa a ko banna ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan i bɛ hakɛ to an balimakɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru kan ka bɔ New York an bɛna taa New York sigida la n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula monsieur Traoré tilenna bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ kuma b'i bolo ok n y'a mɛn n bɛ fo k'i lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye an bɛ foli kɛ hali bi an ka faamaw ye komi y'a fɔ bɛɛ b'a fɔ cogo ala ka hinɛ tabaw la ala ka dama dɔgɔninw ye ala ka Mali lakana amina mais monsieur Touré ne bɛ kumakan de f'i ɲɛna nin ko a nɔgɔyara parce que doni ni taa problème fɛ ko kɛlɛmayɔrɔ bɛ na kɔfɛ mais sisan min bɛna kɛ u k'a fɔ k'a fɔ ko ka suprématie ta ka se que mɔgɔ dɔw ta ka yanga sanfɛ famille dɔ nin yɔrɔ ninnu na ou bien tribu dɔ o de bɛ kan ka dabila carrément parce que problème source bɔra o de la y'a ye wa n'u ma mɔgɔ u ka bɛɛ bila pied d'égalité kelen kan o ye kelen kana warimugu ta ka di mɔgɔw ma ka valisiw kɔnɔ groupe dɔw ma olu ka taa yala n'u ye hôtel ni fɛnw na diɲɛ fan bɛɛ a bɛna fɔ ko jamana tɛ ka foyi kɛ nord ye ou bien tɛ ka foyi kɛ sud ye faut que an ye o fiɲɛ minnu y'an sɔrɔ faut que olu de corriger u ka région bɛɛ bila sira kelen kan ni baara bɛ kɛ yɔrɔ min na u k'a yira fana jamanadenw na nin baara bɛ kɛ nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dɔ bilali ye dɔ ye n'o de ma kɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛ an dun ka problème ye a bɛ i n'a fɔ bagan yɛrɛ bɛ ɲini ka fisa n'a parce que an bɛ fili mɔgɔninfin bɛ fili ala yɛrɛ ni ala yɛrɛ tɛ buna adamaden bɛɛ bɛ fili mais n'i filila fili kan ka kɛ ladɔnniya leçon de y'i bolo mais anw bɛ segin an ka fili de kan erreur de kan tuma bɛɛ ayiwa o faamuyara
ayiwa i ni ce nin diyara ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bamakɔ n'an balimakɛ Usumani Kojo ale bɛ nɛgɛjuru kan Usumani i ni wula ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma Kidali lahalaw de kan barisabu kabini tarata don kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali finitigiw olu donna Kidali sigida kɔnɔ ayiwa kuma hakilina jumɛn b'i fɛ walima ɲininkali jumɛn b'i fɔ k'a lase an ka dunanw ma Nuhu Togo b'an bolo ani monsieur Chambel Gimbara n'ale kɛnyɛrɛ kunnafoni gabe la voix du Mali ka bɔ France u b'an bolo nɛgɛjuru kan i bisimila bon ɲini kɔrɔfɔ min kɔni bɛ ne fɛ ani ɲininkali ne kɔni bɛ fɛ i n'a fɔ min bɔra ne ɲɛ ka kuma sisan Tarawele ko minnu kɛra fili minnu kɛra kɔrɔlen an kana se ka segin olu kan quoi kosɛbɛ e fama ani accord ko in parce que président min bɛɛ bɛna sɔrɔ accord sinsinli de fɛ accord tɛ se ka waleya an ka ɲɛmɔgɔw olu bɛ t'u sigi k'o sinsin parce que ko in problème mais caman bɛ ko ninnu kɛ pour que k'u ka fangaw de magaran quoi u tɛ jamana sinsin yɛrɛ lɛ parce que président fɛn fɛn nana bɛɛ accord sinsin pour que n ka se ka n ka mandat kɛ lafiya la ka taa mais min ka ɲi jamana ma a si m'o ɲɛɲini donc ni den ka taa anw de bɛ position de force la donc accord sugu dɔ bɛ yen ou bien négociation sugu dɔ bɛ yen o tan tɛ yen mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ kɔrɔnfɛ jamana ni fɛn ninnu kan Mali fan si tɛ yen ko gouvernement ye baara kɛ yɔrɔ min na 100% ko ka région développer a tɛ yen i tɛ Mali région si ta k'a fɔ ko gouvernement ye ɲɛsin nin yɔrɔ in de ma ko ka baaraba kɛ ka région tɔw to donc u ka na u b'u ka parti créer ni démocratie ko ni place ko de don donc dɔw bɛ lutter poste nɔfɛ cogo min o fana ka lutter ten den faamuya o kɔni de ye ne fɛla ye k'a fɔ ayiwa i ni cew la an bɛna an balimakɛ ta n'o ye Aziz Jara a ye weleli kɛ ka bɔ Bamakɔ Aziz i ni wula sawa Ture somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ su la ayiwa i bisimila kuma b'i bolo saha ok bon babu yɛrɛ jumɛn ye fɔlɔ m'a faamuya kosɛbɛ ka ɲɛ an bɛ ka kuma Kidali de kan voilà Kidali ne bɛ min fɔ Kidali ko la n b'a fɔ faamaw k'u dancogo u ni ko k'u ni ce u ni baara Ala k'u sara ayiwa o diyara n ye ko nin ye baara daminɛlen ye k'a tɔ bɛ kɔfɛ dɛ bon donc o to ye Mali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka Kidali ka taa Mali k'a ye fo tawdeni k'a bɛɛ sécuriser n'an y'u sécuriser k'o ban tuma min na an bɛ élection ko kuma fɔ sinon élection ko kuma tɛ yen nɔ sisan an bɛ 2 ans de di transition ma u k'a nin tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ k'a bɛɛ ratifier k'a bɛɛ bila en point voilà o de ye ne ka hakilila ye kɔni ayiwa o diyara ye kosɛbɛ i ni cew la n bɛ n ka foli fɔ Cameli Gimbara Cameli ye n den ye n fa tɔgɔma don ayiwa a n'o mɛn i ni cew la ayiwa sisan n bɛna segin ka kuma di an ka dunankɛ ma Nuhu Togo Nuhu i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan min fɔra ka da Abu Traoré kan ka bɔ New York ani an balimakɛ Usumani Kojo ka fara Aziz kan i bɛ se ka jaabi dɔ di u ma o hakilina fanfɛlaw la hakilina fanfɛla n bɛ fɛ ka min f'u ye n ka to bɛɛ parce que ni baara bɛ kɛ bɛɛ bɛ bɛɛ lamɛn mais n hakila maa man kan ka fɛn wɛrɛ fɔ ninnu ye ka tɛmɛ parce que min don an tɔw ye civil ye an tun tɛ sur le terrain mais ninnu min bɛɛ bɛ yan bi min bɛ jamana gérer la min da bɛ jamana ko la bi k'a fɔ o bɛ ɲɛmaaya la n'o ye militaire ye olu de tun bɛ terrain kan don min Mali tun bɛ bi k'a daminɛ Fajo la k'a daminɛ Hasimi na k'a daminɛ Diaw la k'a daminɛ n ka taa tɔw la o bɛɛ b'a kalama donc n'i ye jateminɛ kɛ aussi n'i ye sɛbɛnni ko jateminɛ n ka k'a fɔ ko livre sɛbɛnna min ye tiɲɛni don rebelle la u ka hakilina ko la o la gosi kosɛbɛ jamana tɔw kɔfɛla la Choguel ye livre min bɔ o kan donc n'i ye jateminɛ kɛ ninnu b'a dɔn baara in kan ka kɛ cogo min donc k'a fɔ bi ko erreur dɔ bɛ kɛ ma da la parce que maaw ka yecogow tɛ kelen ye ni erreur dɔ bɛ kɛ an bɛ yɔrɔ min na donc a tɛ se yan mais c'est bon que an bɛɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan baaraw ka kɛ min b'a kɛ o b'a dɔn donc min don jamana na aussi ni filiw kɛra an bɛ ɲɔgɔn lamɛn ka kow dɔ tilen bi an bɛ yɔrɔ min bɛɛ b'a dɔn hakilina min bɛ yen bi ni n'an tun sɔnna maaw ka kuma ma hali n'an sɔnna politique mɔgɔ dɔw ka kuma ma mais bi olu ye communiqué kɛ ka tila ka n ka donc armée fasa da kunun olu de ko n ka kan ka na taa n ka dɔnkili kɛlɛ in na k'a dama danna ka tɛ se o ninnu na bi olu bɛɛ segin ka na donc o ye fɛnba ye
gɛlɛya min kɛra den fɛn jumɛn de kan ka kɛ pour que maa min taara ni maa jɛmanw b'a la donc olu ka segi ka na an ka se ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa donc ni intégrité sɔrɔla ka ban o ye gɛlɛya o ye fɛnba bɔlen ko la maintenant maaw bɛ fara ɲɔgɔn kɔ cogo bɛ ka adamadenya dilan an ka se ka baara kɛ o kɔnɔna na ba hakilisigi ka kɛ mais min don kɛlɛ bannen ti nin ye a kɛra cogo cogo o carila de dɔw taara yɔrɔ dɔw la mais o don natɔla ka taa ko bɛ gɛlɛya dɔɔnin parce que a fɔ min ma harcèlement o bɛna fɔlɔ k'o de kɛ o kɛlen min kan ka kɛ jamanadenw de ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que kɛlɛ in ka se ka kɛ ka ban maintenant pour an bɛ yɔrɔ min il faut que maaw ka faamuya aussi politique ko kuma tɛ yen fɔlɔ pour an bɛ waati min kɔnɔ fɔ waati damadɔnin ka tɛmɛ fɔlɔ fo ka kalo kelen kalo fila kɛ kan n'an tɛmɛna o la fɛnba min bɛ na daminɛ o ye élection ko ye donc o la hakilisigi kan ka k'a la maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an kana fili ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma maa min bɛ se an ka bɔ émotion na maa min bɛ se ka jamana ta k'a d'u ma u ka se ka jamana ba tɔ sigi o ye ne ka ye cogo ye. An bɛ yɔrɔ min na sisan ka tamasiyɛnw sɔrɔ ani ka seereya sɔrɔ sɔrɔdasiw donni Kidali a n'a marako cogoya ɲuman kɔnɔna na e k'o donna ta Mali ka adamadenya ani jɔsɛriya ko cɛkɛda n'o ye CNDH u bɛna so u ka baarakɛlaw ka se k'u banban Kidali mara kɔnɔ yaasa ka kɛ seere sɔrɔdasiw ka baara hukumu kɔnɔna na ani polisi kura minnu bɛna banban sigida kɔnɔ olu ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko adamadenya o taabolo siraw o bɛ ka labato a bɛ ka lawaleya nin hukumu kɔnɔna na yaasa maa kuntanw ni jatigɛ walew ni maa murutilenw u kana se k'o kunnafoni ganse farajɛ jamanaw la o fanfɛla la e ko de o la. I ye jateminɛ kɛ k'a fɔ kɛlɛ na ni o bɛ tun bɛ fɛ ka gɛlɛya don an bolo kɛlɛ in kɔnɔna na o ye adamadenya lagosili n'a bɛ fɔ droit de l'homme o y'o de ta ka k'o yira ko ɲanga o tun bɛ fɛ k'an kɛlɛ n'o de i y'a ye k'a fɔ AMDH mɔgɔw bɔra k'a fɔ o bɛ armée soutenir kɛlɛ min bɛ kɛla ka taa donc o ka dɛmɛ bɛ armée kɔrɔ pour que ka continuer ka taa ka baara in kɛ mais o ko hakili to adamadenya la maaya la pour que o kana don adamadenya gasi la o kɔrɔ ye mun ye ni maa min minɛna ka ban kɛlɛyɔrɔ la daga la ni marifa t'a bolo a kana faga ni maa min sɔrɔla n ka taa kɛlɛ kɔnɔ a ma fɔ k'i kana faga dɛ ni minɛna kɛlɛ da o ka denmisɛnninw bɔ kɛlɛyɔrɔ la ka musow bɔ yen ka to k'o turu ka bɔ baara ka se ka kɛ o baara min bɛ kɛ nka donc olu ye sigima baara caman kɛ ani an ka armée yɛrɛ droit de l'homme na olu formé na a la kosɛbɛ école bɛ di n'a bɛ fɔ o ma donc formation militaire a foyi tɛ se ka kɛ ni droit de l'homme ka donc formation priorité t'a la en temps de guerre. donc baara min bɛ kɛ la o bɛ kɛ hakilisigi nka tile fila na n'i y'a jateminɛ à partir du 20 commissariat fila bɛna dayɛlɛ nka donc Kidali mara kɔnɔna na et donc a denmisɛnninw fɔlɔ ka fara ɲɔgɔn kan olu ye nka dali fɔlɔw taara gendarmerie kan ka taa eaux et forêts kan ka taa baara o baara kan ka kɛ o bɛ kɛ la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen surveillance min kan ka kɛ o baara tɔw bɛ kɛ la cercles kɔnɔna na maa min kan ka sigi olu bɛɛ baaraw bɛ se ka kɛ adamadenya ka se ka don da kelen ka bɔ da kelen fɔlɔ fagali jugu min bɛ kɛ nka tɛ Gawo kɔnɔna na nka tɛ ka se Tɔnbɔkutu fo ka na se Kidali olu baara bɛɛ ni Ala sɔnna nka tɛ kelen kelen an b'o bɛɛ maîtriser pour que jamana in ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na pour que jamana ba ka se ka inshallah ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna an balimamuso fɔlɔ ta n'o ye honorable madame Meiga Maimuna Garjigo ye ka bɔ Kayi madame i ni wula nse anura monsieur Touré i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen ayiwa hakili jiginna madame Meiga Garjigo ale ye CNT maa ye ani Kayi sigida wa o ayiwa jamanadenw ka jɛkulu n'an b'o wele ko sigidaden tɔn o maa do bulɔnba ɲɛmɔgɔ do kuma b'i bolo an bɛ ka kuma bi Kidali de kan ni sɔrɔdasiw donna ko kura la sigida kɔnɔna na ayiwa aw yɛrɛ fɛ aw mun ye CNT maaw ye ani aw ka tɔn yɛrɛ muso tɔn ni hukumu kɔnɔna ani sigida dɔn aw ye mun de faamuya ni ko kura min daminɛna barisabu nin ye sira kuratigɛ de min bɛna daminɛ Mali yɛrɛ ka lahɔrɔnya fanfɛla la min fɔra furancɛ fanga bolo i bisimila. Voilà, monsieur Touré n b'i fo n bɛ Voix de l'Amérique lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. I ye mun fɔ Kidali ko la hakili la maliyɛnden bɛɛ nisɔndiyalen don. An bɛɛ lajɛlen nimisi wasalen don. Ka d'a kan plus de 10 ans 11 ans. Mali Kidali tun tɛ Mali ka contrôle kɔnɔna la. Kosɛbɛ. O tun kɛra dusumakasa ye ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma. Sabula ni Kidali tun t'an bolo kalan tun tɛ yen kalansow tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen
gouvernorat tɛ yen fɛn o fɛn ye Mali ka représentant ye n'o ye gouvernement ta fanfɛla ye administrativement foyi tun tɛ Kidali. Donc ni nin kɛra bi anw nisɔndiyalen don an kɔntannen don wa an b'a bisigi k'a fɔ fɛnɛ ko ni Ala sɔnna ma ni degun min ye Mali sɔrɔ ni ɲɔgɔn wɛrɛ tɛna Mali sɔrɔ tuguni mais a tɛ kɛ fo laɲini dɔw bɛ ani latigɛ dɔw bɛ olu ka kɛ sabula n'i y'a ye nin kɛra an t'a fɔ ko fanga tɛmɛlen i kɔ don Kidali la dɛ mais ko minnu dugu bɛ yɛrɛ ka développement bɛ taa sira minnu fɛ n'a ma taa a taa sira fɛ o de bɛna ni nin kɔlɔlɔ caman ye. An b'a dɔn transition mun y'a to u sera ka nin kɛ laɲiniw b'u bolo latigɛw b'u bolo k'a kɛ u k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na denmisɛnninw ka kalanko bɛ se ka bila ba la cogo min na ani ka employabilité créer Michel Touré ni hadamaden tɛ baara la a ka gɛlɛn dɛ vraiment kuma fosi tɛ anw bolo anw bɛɛ kɔntannen don maliyɛnden bɛɛ nisɔndiyalen don k'a daminɛ Kayi yɛrɛ y'a ye Kayikaw yɛrɛ ye jama min na bɔ nin Kidaliko in na a bɛ i n'a fɔ ko Kayi de kun minɛlen don i yɛrɛ y'a ye Mali m'a fɔ Mali région kɔnɔ hali district de Bamako la jama wɛrɛ mais Mali bɛɛ mɔgɔ si ma Kayi ta ɲɔgɔn kɛ tellement nisɔndiya min bɛ na k'a kɔn bi san 5 san 6 Kayikaw de tun bɛ bɔ anw yɛrɛ ye Azawad drapeau jeni ani sisan cɛ wallahi c'est plus de 5 ans ne yɛrɛ ye n sen n'a drapeau kan k'a jeni tellement a b'an dusukun na cogo min na a b'an cœur la cogo min na Kidali bɛ se ka kɛ Mali fara Mali kan cogo min. Voilà. Ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ k'an bɛ Kayikaw bɛɛ fo la. Ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ Randal Faraji Tarawele ka bɔ Bamako Misira kin kɔnɔ. Tarawelekɛ i ni wula. An b'a nu la. I ni ce somɔgɔw bɛ di? N fatɔma a nu la somɔgɔw na bi. Ayiwa an ka bi babu a bɛ Kidali kan sɔrɔdasiw donnen kura la. Ayiwa fɛla jumɛn b'i bolo wala hakilina jumɛn b'i bolo ka lase an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i bisimila. Bon saha mais an nisɔndiyalen don. Mali yɛrɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ nisɔndiyalen don. Kidaliko in n'i y'a ye a sera nin bɛɛ ma. Kosɛbɛ. Janfan min kun b'a kan. A janfanciw faga u dɔnnen don. Les gouvernements qui se sont succédés u b'a kalama. Dɔw bɛ dɔ la ils n'ont pas pu se sacrifier mais ici n b'a fɛ ka tiɲɛ segin Dayiru Danbele ma. Min ko dans l'assemblée fɛn min bɛ ninnu kun n'a kun bɛ olu yɛrɛ kun u bi fɛn kɛ ninnu tɛ se ka fɛn min kɛ vraiment maliyɛnw kan k'a ka tiɲɛ de segin a ma. Le Mali est vaste. Et bi Mali tila 4 ye a tila 3 bɛɛ ye nord ye ka taa c'est le vide. Mais il y a rien. N'a fɛn tɛ. Les gens qui ont étudié le terrain tubabu bi an ka jamana in dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛw kan. Fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu b'a bɛɛ kalama ils ont tout étudié u tilala a bɛɛ la. O fɔra. Mais on bɛ se ka min fɔ dɔrɔn l'armée qui est en place actuellement u filɛ ka ko min kɛ ça c'est du jamais vu. Embargo, le même moment où embargo bancaire, c'est le même moment ils sont en train de recruter, au même moment ils sont en train de former, au même moment ils sont en train d'équiper les gens, au même moment ils sont en train de tout faire. Maintenant, ce qu'on leur demande vraiment avant Koukata, ou qu'à armée de détacher la politique là, ou qu'à souveraineté en place. Oui, la voilà, ou qu'à l'armée, qu'à bon politicien, pour plus que le porteur d'uniforme soit à la portée du civil. C'est pas l'état de l'Ibi Famia. Voilà, donc maintenant, maintenant, il s'agit de l'autosuffisance alimentaire, la santé et l'éducation. Ça, ce sont les piliers d'un pays. Mais sans sécurité, il n'y a rien. Mais avec cette sécurité qui vient arriver, vraiment, on a espoir. Allah ka jamana basigi. Amina, nin diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa, sisan an bɛna tulo kɛra bɔ ni laseli ye ka se ka na kuma di an ka dunanw ma. Wait,
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Halisa aw tulo bɛ Mohamed Touré de kumakan na ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ studio 10 la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ɲɛgɛn 12 o tɛmɛna ni sange 38 yan an ka soba kɔnɔ aw tulo b'an na an bɛ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na minnu fana bɛ k'a fɛ k'an lamɛn k'u da don an ka baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ ayiwa 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ fu 2 1 2 fu wɛrɛ 2 6 19 fu 1 2 o ni 70 la an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ www.voabambara.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook ye minnu bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sira fɛ ayiwa a bɛ se k'an sɔrɔ o kan sisan an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma yani an ka di dunanw ma an bɛ taa Philadelphie kɛrɛnkɛrɛnna Pennsylvania mara kɔnɔ an balimakɛ Mamadu Ben Jabate o bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula Nula Mohamed ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di na tɔɔrɔ se n balimakɛ nun tɔgɔ b'an bolo ani Monsieur Chambel Gimbayara olu y'an ka dunan ye bi kɛnɛ kan ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a lase u ma walima hakilina jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin Mali ka famaw donnen ko kura la Kidal mara kɔnɔ i bisimila ayiwa d'accord ma n b'i fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn ni waati na n b'u bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye n bɛ dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye minnu sara kɛlɛ in na Ala k'u dayɔrɔ sumaya kosɛbɛ minnu banana n'o Ala k'u ka banaw nɔgɔya amina minnu bɛ kungo kɔnɔ 2 heures kɔnɔ Ala k'u ni kisi amina bon Mohamed ne kɔni bɛ min fɔ nisɔndiyalen don parce que lagosi min tun y'an sɔrɔ a digira n na fo ka taa fɔ a don fo ka bana bila n na bon ni Ala nana kɛ bi ko o sera ka ɲɛnabɔ ne bɛ se ka kuma minnu f'u ye minnu sara fɔlɔ ye Kidali u ko t'u suko kɛ Kidali yɛrɛ ye n'u bɛ se ka télévision yɛrɛ wele u suko kɛ u bɛɛ tɔgɔ kelen kelen wele u somɔgɔw ka dɔn ka fɔ u ma sa fu la Maliko la quoi u sara ko min kosɔn bi o ko ɲɛnabɔra quoi o de ye ko belebeleba ye ne bolo fɔlɔ filanan ye min ye ale bi an kana t'an dusu fɛ an ka essayer ale bi an ka sigi ka kuma kɛ pour que nin ko in ka ɲɛnabɔ définitivement a segin kana k'a kan tuguni quoi parce que n'i y'a ye san 30 an bɛ nin kɛlɛ in na kɛlɛ in tɛ ka ban san 30 donc ale bi a ma ɲɛnabɔ ka ɲa donc ni sen an kana fɔ ko non an ye sebaya sɔrɔ an b'an t'an dusu fɛ an ka n'o kɛ mais ni kɔni y'a dan ne yɛrɛ ma Kidal u b'a fɔ minnu ma ko Kidal dugutigiw n'olu de bɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛlɛ in basi la e bɛ se ka t'i sigi Bamako sa mais e tɛ don Kidal tuguni o ye ne yɛrɛ ka n'i y'a dan ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ bɛ min kɛ e tɛ sigi Kidal tuguni e bɛ n'i sigi Bamako mais Kidal kɔni tɛ tuguni parce que kɛlɛ in jubaju bɛɛ b'u de la mais Mohamed n bɛna foli dɔ kɛ n bɛna Faransi fo kosɛbɛ ka MINUSMA fo kosɛbɛ parce que 2013 tuma la n'i y'a ye an sera ka nin kɛ bi Mohamed olu sera ka ninnu gɛn ka bɔ a mɔgɔ fangaba bɛɛ k'u bɛɛ gɛn ka bɔ MINUSMA ka n'i sigi an bɛ se ka temps sɔrɔ bi k'an ka armée organiser ka nin baara ninnu kɛ an bɛ ka baara ninnu kɛ o ye tiɲɛ sinon n'u tun tɛ yen o don an bɛ kuma min na an t'o fɔ donc an kana ko bɛɛ kɛ ni dusu ye ayiwa o faamuyara k'u lajɛ ni hakili ye toujours i ni cɛw la i ni cɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bamako n'an balimamuso Ramatan Dawu ale ye muso denmisɛnnin tɔn jɛkulu n'o ye AJAF ye o ye association des jeunes femmes action pour le changement Ramata i ni wula Assalamu alaikum i ni Dawu i ka kɛnɛ ça va alhamdulillah ayiwa bi an ka babu bɛ tali kɛ Kidal kan Mali cɛdenw u kɔni donna a mara kɔnɔ kabini tarata don ka dugusɛ jɛ arabadenw na
aw ye denmisɛnnin musolakaw ye aw ka hakilinaw ni ayiwa faamuyali jumɛn bɛ nin ko la barisabu n'i y'a lajɛ nin y'a san caman ni Mali cɛdenw tun bɔra Kidal k'a da kɛlɛ kɛ minnu kɛra san 2014 hukumu kɔnɔna na kuma b'i bolo i bisimila. O diyara n ye ko n bɛ VOA jama bɛɛ lajɛlen fo. Nin ko in diyara an ye kosɛbɛ fo ka dama tɛmɛ. An kun sigilen b'a n'a ye mais an kun b'a a don de kun ma se fɔlɔ quoi Ala y'a don latigɛ an ɲɛna a diyara n ye kojugu. An b'an ka tenitigiw fo ka barika da Ala ye. Ayisa Ala k'u dɛmɛ u ye Kidali bɔ bolo la. Ala k'u dɛmɛ u ka se ka sigi Kidali ye ka se ka Kidali yɔrɔ bɛɛ minɛ ka a bɛɛ kɛ kelen ye quoi. Parce que Kidali bɔlen bolo la a kɔni diyara n ye a bɛnna an ma mais Ayisa ko dɔw bɛ se ka don ko dɔw kɔnɔ an ka latigɛ an ka Ala deli t'o ye mais an b'u deli u k'u hakili to u yɛrɛ la Ayisa. Cɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ sani ka kuma ta ko ka ministre fo ka Franci fo ka kuma ye tan ye parce que n'olu tun tɛ yen a tun bɛ gɛlɛya an ka se ka ni fanga in sɔrɔ ka ni hakili ɲuman in sɔrɔ ka se ka dusu don an na ka nin ko in kɛ quoi. Donc ne bɛ jama de deli sisan bɛɛ ka tugu an ka bolo di ɲɔgɔn ma pour que nin ko in ka se ka taa ɲɛ quoi. Ni tɛmɛna an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ko kɛmɛ to yen an ka taa ɲɛfɛ an ka sini kɛ quoi sini de ɲɔgɔn tɛ bi bɛ ka ban kunu tɛmɛna. Nin ye ko ɲumanba de y'an bolo tantɔ ka fɔ ko nin y'a san joli ye an bɛ nin ko in na. O diyara n ye kosɛbɛ. Vraiment an bɛ tenitigiw fo yɛrɛ de. I ni ce ni baraji Ramata k'an b'i jɛɲɔgɔnw bɛɛ fo aw ka cɛsiri la an ka foli bɛ aw bɛɛ ye. Sisan an bɛ segin ka na an ka duman ma an bɛ fɔlɔ n'an balimakɛ Campbell ma Campbell i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn sisan minnu fɔra o kɔfɛ ne ka hakilina fana ye min ye foli bɛ ka ɲɛsin maa murutilen kɔrɔ minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan gafe u ni Mali jamana cɛ kɛrɛnkɛrɛnna minnu ma sɔn ka marifa ta Mali kama u y'a yira ko Mali ye kelen de u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ furancɛ fanga mɔgɔw bilasira u ma sɔn k'u to u y'a ɲini lahiya suguya bɛɛ la ka sema mɔgɔw ladi a ko la u kana marifa ta nka foliba de b'u ye o yɔrɔnin fanfɛla la ni maa minnu kumana sisan e bɛ se ka mun de fɔ yan'an ka kuma di Togo ma fana i bisimila. Min bɛ se ka fɔ o la o ye tiɲɛ ye o seereya kan ka kɛ o kan ka lakodɔn u ye k'a fɔ banbanci wale tigilama dɔw bɛ yen minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn kan minnu ma sɔn ka kɛlɛ kɛ minnu ye kangarida kɛ a ka jan minnu bɛ Menaka fanfɛla fɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ka keleya n'a ka kelebanciya u tɛ bɔ o ko kan caman fɔra hakililajigi fana kan ka kɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw donni Kidal a bɛ tali kɛ fana bɛnkan sɛbɛn min taara diɲɛselikɛ naani tɔn b'a ɲɛma n'o ye résolution min taara ONU la k'a fɔ ko MINUSMA dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka segin Mali ka laɲini na armée ma o dun fana kelen de kɛra bɛnbaliya sababu ye ani fan dɔw cɛ banbanci wale tigilama dɔw ni ɲɔgɔn cɛ sema mɔgɔw dɔw ma jɛ ni o ye o daga ninnu dun a tɛna se ka segin cogoya si la tɔn wɛrɛ si ma mɔgɔ wɛrɛ si ma mugutigi si ma ni jamana yɛrɛ tɛ donc o hakilijigi kan ka kɛ ni tasibila ni miiri fana kan ka kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ minnu fana ye nin waleya in kɛ n'u ma kɛlɛ kɛ a ko la n'o bɔra yan tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in mɛnna sen na san 10 san 30 gɛlɛya don a gɛlɛya in tɛ se ka ɲɛnabɔ ni mugu ni kisɛ dɔrɔn ye mugu ni kisɛ b'a ta kɛ sigikafɔ b'a ta kɛ hakilina yira yɛrɛ b'a ta kɛ an ka jɛ an bɛɛ jɛra ka fili yɔrɔ min ma an dɛsɛra yɔrɔ minnu na an k'o dɔn ɲɔgɔn ye ka jɔ o la olu lakodɔn k'a tilen bɛɛ de bɛ jɛ k'a tilen sa nka a bɛ kɛ ni bɛɛ ka keleya ye bɛɛ ka sɔn ɲɔgɔn ye armée da mana fɔ a mana don ko ko la i n'a fɔ dɔ ye hakilina jigira dɔ y'a fɔ cogo min na armée ko ka kɛ jamana ko ye i n'a fɔ jamana jɔnjɔnw i n'a fɔ jamana tamasiyɛnw nin bɛɛ lajɛlen de bɛ dɛmɛ kɛ mais a bɛ bɛn de kofɔ a bɛ keleya de kofɔ a t'a yira la k'a fɔ k'an bɛɛ hakilina kelen politiki bunakun kan jamana jɔli bunakun kan dɛ nka ni dan kɔni karila jamana na ni bin kɛra maliyɛn kelen kan maliden bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ɲɔgɔn kɔ kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ayiwa n bɛna kuma di Nuhu Togo ma Nuhu yan'i k'a daminɛ n y'a hakilina kelen min yira Campbell la sisan o ye foli min bɛ kɛ Musa Shoratan ma a n'a tɔɲɔgɔnw ma bari sabu olu caman wulila k'u jɔ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye k'a fɔ duniya dunge bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ k'olu ye Mali de bɛnkan min sɔrɔla Mali ni olu cɛla olu b'a lawaleya u sɔnna a ma nka bɛɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
yaasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ ani bɛnkan nin ka se ka waleya ka taa a fɛ hali bi u ka cɛsiri foliba de b'u ye e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla la ka ɲɛsin u ma barisabu bi ni baara bɛ daminɛ Kidal olu maa suguyaw dɔ de kan ka bila ɲɛ ma walasa an balimaw surakaw minnu bɛ yen u k'a yira k'a fɔ k'an bɛɛ ye kelen jamanadenw bɛɛ ye kelen Mali jamanadenw bɛɛ ye kelen fimanko tɛ i y'a fɔ cogo min na jɛmanko tɛ o bɛna ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn sɔrɔ a su fɛ ka o maa suguyaw bila barisabu caman de bɛ CNT la ye kuma b'i fɛ. N ye jateminɛ kɛ o ye baara min kɛ o kan ka fo o ka baara kɛ cogo ɲuman na parce que munna n'i ye ko in yɛrɛ ka nɔgɔyali ye an bolo ko an jugulafakaw ma se ka kuma ko in na kosɛbɛ a bɔra olu ka hakilinaw na parce que o don n'o tun ma sigi Bamako ka hakilinaw ta ka kuma bɛɛ k'o ye télévision na ka fɔ o ye min kɛ o ɲɛfɔ maaw ye nka dɔn gɛlɛya tun bɛ don ko in na mais ala y'a kɛ nka o taara ni hakili b'a la o taara kulu sanfɛ nka dɔn an ka université in yɔrɔ la ka taa ka salle belebele in kɔnɔ Kidalikaw Kidalika bɛ Bamako k'o bɛɛ bɔ ɲɔgɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ye ko ka bɔ o k'o tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya tɛ ka an ka dɔgɔya cogo min o ye baara min kɛ pour moi ka to kan ka fo o kɔnɔna na musalakan foyi t'a la parce que min don o ye jamana dɔn n'i y'a ye ko jamana ka fɔ ko gɛlɛya kɛra an ka fanga ninnu sigiyɔrɔ ninnu ni hakilinaw na k'a fɔ ko président tɔ ninnu ye gɛlɛya sɔrɔ o ma mɔgɔ sɔrɔ min y'o supporter k'a fɔ nin ye Kamasegiw ye nin ye surakaw ye ka bɔ ka kuma a ko la yɛrɛ k'a jateminɛ ka salle fa olu dɔrɔn o ka fɛnw sirilen b'o kun na ka bɔ ka kuma fɔ n ka taa olu yɛrɛ ka jɔ bɛɛ ɲɛna ka microw ta ka tila k'a fɔ n ka taa ko gɛlɛya min bɛ yen nka ko nkalon don ko denw tɛ faga la ko musow tɛ faga la n'o tun ma se ka baara kɛ gɛlɛya tun b'a la ka tila k'u ka mɔgɔw interpeller k'a fɔ ko olu b'a fɔ la ko maaw ka bɔ ka tugu olu nɔfɛ k'olu ka hɔrɔnya bɛ min k'u ka danbe bɛ min k'u ka halalaya bɛ min ko olu est ce que u ka san n'olu ye wa donc o ye ko ye min de hakili sigi bɔ c'est pour cela tile filanan baara nin bɛ yen komi an y'a ye maaw dontɔla Kidal an ye maa finman caman de ye an ma jɛmaw ye il faut que olu ka bila ka taa Algérie résolution 2696 ye min taara Nations Unies na k'a fɔ rétrocession kan ka kɛ u ka taa ɲɛfɔ Mali ka position ye min ye en même temps il faut que an ka sigi joona k'an ka position di an ko a bɛ fɔ min ma accord intelligent la u kan ka kɛ cogo min an k'o ɲɛf'u ye olu ka kɛ n ka donc a sebaw ye olu ka kɛ kuma sebaw ye pour que kow ka nɔgɔya an bolo donc ne bɛ aw fo k'aw barikada k'a ka radio maaw bɛɛ lajɛlen fɔ maaw ma b'aw lamɛn Mali n ka taa Afrique partout Guinée n ka donc yɔrɔ bɛɛ n ka taa ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ don kiramat la k'a fɔ aw ni ce fasojɔ la parce que bɛɛ jɔyɔrɔ don waati ni tɛmɛnen de b'an bolo o waati in kɔnɔna na an bɛ baara kɛ k'aw fo k'aw barikada. N diyara ye kosɛbɛ an bɛ segin ka na kuma di Campbell Gimbara ma Campbell i bɔra ka Nuhu Togo ka kuma mɛn nka sisan bɛɛ kumana caman y'u hakilinaw di nka an bɛ yɔrɔ min na sisan ka taa ɲɛfɛ mun de bɛ se ka kɛ faamuyaliko fan fɛ bɛnkan siratigɛ la yaasa kumaɲɔgɔnya ka daminɛ maa murutilenw fɛ minnu ma sɔn hali bi m'a fɔ minnu ye marifa ta dɛ nka sigidadenw caman bɛ yen a dugudenw barisabu caman bɛ k'a fɔ an ka fiɲɛ sira fɛ k'olu b'a fɛ sɔrɔdasiw ka sigi k'u banban a mara kɔnɔ yaasa gɛlɛya min donna Mali fanga ni maa murutilenw kɛ o ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ a bada o mara kɔnɔna na i bisimila. ayiwa kɔrɔfɔ in a kuma mun kan ka kɛ mun b'an bolo fɔlɔ min bɛ yen o ye bɛnkan sɛbɛn ye bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛn min na ni diɲɛselikɛ naani maa bɛɛ kɛra a seere ye n'o ye accord ye ɔ accord fana dun gɛlɛya ye mun ye a waleyali cogo siga de b'a la bɛn ma k'a ma yɔrɔ dɔw bɛ yen olu waleyali gɛlɛyara olu ma se ka waleya danayabaliya y'a to olu ma se ka waleya fa minnu b'a la ni wari b'u la i ka fɔ ka kɛ olu ka lakile min bɛ se ka ɲala u ka ɲala ka kɛ diɲɛselikɛ naani maa bɛɛ ɲɛla ye a tɔ min bɛ se ka kɛ u ka kɛ k'a sɔrɔ a tɛ dangari jamana ka kelenya la a ka kelebanciya la a ka fara ɲɔgɔn kan an ka sɔn ɲɔgɔn ye ka don da kelen ka bɔ da kelen fɛ fili minnu kɛra ka kɔrɔ an k'olu lakile ɲɛmaa minnu bɛ yen n'olu filila minnu kan ka nɔ minna u ka nɔ minna kɛlɛ wɛrɛ b'an ɲɛ min tɛ nin kɛlɛ in ye o ye jumɛn ye o ye banbanci wale tigilamaw ye. Monsieur Campbell i bɛ hakɛ to an balimamuso dɔ bɛ nɛgɛjuru kan a bɛ sugu de kɔnɔna na a b'a fɛ k'a ka hakili ladi i bɛ hakɛ to Fatumata i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa Fatumata ye Mali jamana o musolakaw do denmisɛnninkulu n'o an balimamuso Ramata Daw bɔra ka kuma suma o jɛɲɔgɔn de do ka bɔ
Adiafla, nous association des jeunes femmes pour les actions pour le changement. Comment bibula ameka kuma bi kidal ko de ka la halambe mali soration donner en fait. Comment bibulo? Bon, amon aywa kuma dile ma jarai. An yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na an nisɔndiyalen don Kidali ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ. O diyara n ye. Barisa an yɛrɛ ɲɛ b'a la changement bɛ ka don kow la dɔɔni dɔɔni. Donc Mali, voilà, Kidali ninnu bɛ ka commencer ka libérer et j'ai vraiment l'espoir. Donc voilà, et vraiment le président Assimi aussi, il est à féliciter. Donc vive le Balikoura. Voilà. Aywa, o diyara n ye i ni ce ni baraje. An ka foli b'aw bɛɛ ye. Ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an balimakɛ Cambel ma i bɛ hakɛ to fo an tun ka kuma d'a ma a ka hakilina fɔ Cambel kuma b'i bolo. Nin tɛ baasi ye tiɲɛ yɛrɛ la n ye min fɔ kumakɔrɔ fɔlen tɔ ye Daramaga tiɲɛ yɛrɛ la an ye a fɔ ko hakilina in a kan ka lajɛ de fili kɛra yɔrɔ min na k'olu lakili baara bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔsiya kana sira fɛ ka fan bɛɛ lajɛlen kana k'a sabu kɛ jamana in lakanabaliya de y'an se nin ma ni baarantanya ni kalan ni dugu yɛrɛ taaɲɛbaliya ni a ko fana nana kɛ diɲɛseleke naani kunkanko kɔɲɛ ye o bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na nin bɛɛ ma nɔgɔ a si tɛ se ka kɛ san damadɔ kɔnɔ a kunnafoni ninnu an fɛla n'a hakilina kan ka dɔn bɔlɔlɔ sira fɛ kunnafonidi sira fɛ n'o ye communication sira ye a kan ka dɔn sɔrɔsiya sira fɛ sɔrɔsi sira fɛ an kan ka jɔyɔrɔ min na an ka jɔ yen ka n'an ta fan na an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an bɛ se ka ku o waleya ninnu na cogo min na a dun ma nɔgɔ a tɛ kɛ diɲɛseleke naani kɔ a tɛ kɛ an yɛrɛw kɔ. O ye faamuyali an bɛ se ka min sɔrɔ a ko la fɔlɔ k'o fɔ. Ayiwa an bɛ segin ka kuma di Nuhu Togo ma Nuhu Togo i bɔra ka kɔrɔfɔ caman mɛn nka ka taa don n'a nataw ɲɛna mun de bɛna se ka kɛ bɛnkan fanfɛla la barisabu marifa ni mugu o tɛ se ka ko bɛɛ sabati i y'a fɔ cogo min na maa minnu bɛ ɲɛmaaya la sisan seerew don barisabu san 2014 na olu tun b'a kɛnɛ kan ye u b'a dɔn u bɛ min kɛla u b'a dɔn nka o bɛɛ la fo jamanadenw de fana ka se ka kuma u ka jamanadenw fana lamɛn Kidali sigidadenw fana ka lamɛn hakilina mun b'u fɛ u ka se ka kuma ɲɔgɔnya k'o kan caman y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni t'a fɛ intalaw ka sigi k'a fɔ ko bɛɛ ka ɲɛnama boloda u fɛ barisabu olu de ye nin gɛlɛya bɛɛ lase Kidali seginlen kɔfɛ cogoya min na u bɛ ɲɛmaya la wari min bɛ d'u ma ka se ka a mara yiriwa a tɛ don ba la a tɛ waleya e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la Togo Touré nga donc ni jateminɛ kɛ i ye min fɔ nga donc o ye kumaba de ye parce que déjà depuis lawale la a yirala k'a fɔ ntalakaw depuis 1960 ko de ye ɲɛma ye o de na ni gɛlɛya ye parce que min ka di o ye olu b'o kɛ nka ni hakili b'a la a tɛ kɛ ka waati la an delila ka wari fara ɲɔgɔn kan jusqu'à 500 milliards de francs CFA avec les bailleurs de fonds k'an bɛ baara kɛ yen ala nana ka kɛ o ye kɛlɛ wuli ka jɔ an ma se ka foyi jɔ n ka dɔgɔ ye donc bi fɛn bɛɛ bɛ d'u ma nafolo bɛ d'u ma hali b'u ka jɔnya la parce que yirala k'a fɔ k'olu de bɛ olu ye maa bilenman ye olu de kan ka fɛn bɛɛ kɛ donc jateminɛ kɛra k'a fɔ guerre o guerre daminɛna a daminɛ Kidali depuis 60 ka négociation de kɛra pour que armée ka se ka don depuis daminɛna mais bi an y'a ta ni fanga de ye an y'a ta n'an ka marifa de ye an y'a ta n'an ka cɛkisɛya de ye donc o kɔnɔna na bi o kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ o baara min bɛ kɛla n tala ka da Kidali kan o kan ka ci ka bɔ yen mais comme Bamako ɲarew bɛ cogo min kan bi a Kidali ta kan ka kɛ o ye o kɔrɔ t'a ye ko t'o lamɛn o bɛ lamɛn mais o tɛ se ka min ka d'o ye o tɛ se ka kɛ Bamako kɔnɔna na n'i y'o faamuya an ka laada dugu bɛɛ de bɛ ten i bɛ se ka kɛ dugu ɲɛmaa ye mais i sago tɛ dugudenw na i sago tɛ dugu la mais dugu bonya kɔni b'i bolo dugu kafalen b'i la n hakili a kan ka kɛ ten de ka ɲɛmaaya bɛ cɛ ka bɔ o bolo n'o tɛ ka kɛ dɔn a tɛ ɲɛ baara in kɔnɔna na. Ayiwa i ni ce o la an balimakɛ bɛ nɛgɛjuru kan Ɲɛba Sise i bisimila. Salamualeykum VOA lamɛnbagaw aw bɛɛ ni wula. Diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. An bɛ ka kuma Kidali de kan. An kɔni an b'a fɔ de n ko tare tare. Ni fɛn min bɛ k'i jɔrɔ ni ala y'o nɔgɔya i ye i bɛ ala fo fɔlɔ nka n ka hakilina yɛrɛ la ne yɛrɛ bolo sisan de gɛrɛ yɛrɛ bɛ daminɛ na cogo jumɛn na parce que n'i ye i ka yɔrɔ minɛnen i la n'i sera k'o minɛ i b'i janto ala de kosɛbɛ
Aywa anga karama ko do ko ko it ate fo bamananga na ko ga yorom ne yorom yi ta ite se ga fo ki yamine aba fo ku dona I dona kurade ta fe ok voilà afamiara ante se kuma na ko so be ta fe ni ne ga folie ka nyeti ve wala me ba obe o jarane ko so be merci beaucoup aywa initiola aywa sisa amina kuma labandi ambalmake chambel moi nu togo boraka fo kuma min fo sisa yere o korofo kame nga la dirikan du meme se ka fo sorasuye ani frontier fanga maka nyesi nu boraka min fo benkan sebe mindira a fora Mali jamana frontier fanga no ye nyemoro no ye shogeli aka sebe na ka fo ko benkan sebe ni kan ka lajɛ kura ni hakili sigi ni basigi kɔnɔna na o yɔrɔ fanfɛla la e bɛ se ka mun de fɔ kuma da kuru ɲɛ kelen na Chambel i hakili tulo bɛ na I tulo bɛ na t'a fɛ o da kuru ɲɛ kelen na sɔrɔsi minnu bɛ a ko ɲɛma bi na a san 10 kun ye nin u taara ka mugu ni kisɛ t'u bolo ka taa Kidal u ye min ye u y'a dɔn u y'a mɛn u segira ka na jamana ɲɛmaaya la ka tila ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa Mali bɛ se ka sigi kura ye tuguni ka don n'a sago ye Kidal o kɛra nka a doni ma tɛ ka banba ye ka basigi nati ka bɛn nati ka kana nati o de ko don o tɛ taa sigi ka fɔ kɔ a tɛ taa bɛn kɔ a tɛ taa hakili kɔ a tɛ taa kunnafoni ɲuman a n'a baara kɔ maliden bɛɛ ka jɛ ka kɛ kelen ka don da kelen fɛ ka sɔn ɲɔgɔn ye k'a fɛrɛ n'a dabali k'a filiw dɔn ka u latili ka sɔrɔ ka a baara ɲini o ye ne ka faamuyali ni ka yeta ye a la nin diyara ye kosɛbɛ an ka foli bɛ an ka dunan ye Nuhu Togo ani monsieur Chambel Gimarama ka bɔ Paris ani Bamako an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ tun bɛ k'an lajɛ fiɲɛ sira fɛ an b'u fo k'u ni ce aywa ni jamukan lasaraw ma balimakɛ Cheikh Toro fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Saida bolo ni jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la donnaw natala an bɛna hakili wɛrɛ d'a ma Kidal ko nin kan lahala minnu bɛ siratigɛ minnu bɛna boloda furancɛ fanga bolo aw kan bɛn sibiri wɛrɛ la aw ni ce aw ka tulomajɔ la Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio